de 18 accusés, vous avez compris qu'il y en a 11 qui ont été condamnés à vie. Mali jamana fangao ye Côte d'Ivoire sardasu mine selen Bamako pangunu jugero la jeu kalo kletan munutu nana ka dunia jamana kwa kile atomba uka larawuli barala ujalakila ko sarake sardasu do ni waliya nana ni geleya Bamako ani Abidjan ni ɲɔgɔn ani farafina kilebi yanfan CEDEAO olu ni ɲɔgɔn cɛ u ye wagati di Mali ma ni o ye janvier kalo kile fɔlɔ ko ka ni finitigilakan ninnu bila ko n'o tɛ k'u bunu u ɲangi nka o bɛɛ la Mali ka kubeda dɔ ye kalo tɛmɛnen ni sardasu ninnu ɲangi k'u bila san 20 kaso la Guinée Bissau jamana ɲɛmɔgɔ Umaru Sissoco Ambalo ale min bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya la ye laseli kɛ arabadon kunnafonidilaw ye. Ouattara falang presidente na ligao pa nosana fase papia kugintis de Mali falo okay ko ɲangili teliman tɛna ta Mali kama ni wagati in na ko an bɛ wagati di la minnu bɛ kuma la u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'u ka baaraw kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ko o ye hakili baara yɛrɛ ye a ka fɔli la Togo jamana ɲɛmɔgɔ Faure Gnassingbé ale ye tagama kɛ Mali kɔnɔna la badenya tagama kɛ Mali kɔnɔna la laseli kɛra Mali jamana ka faamayaso fɛ Mali ka faamayaso mun kumana k'a fɔ ko a bugunlatigɛ kana fɔ y'a yira k'a fɔ AFP ko Gnassingbé y'a ɲini k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ale ka yafa k'u ma sardasu ninnu ma ani Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲɔgɔn ye sen fɛ Assimi Goïta